ana aya munu nu ukera enye koro komi ube nyoko nguli ebulu jabi chokodi ko kitabu be mbolo akani mamula misin katiya dila nyana tigi bena biyaka tokota nyata la jamaina kitabu tokode dafu ihamil al-itirad an ayat al-kitab ويليه منع لمجاز في المنزل للتعبد والإنزاز مامور لامين السنقتي كتاب دفلين كتاب نيماندو نمين بعربو كاندو نياسا كمراجا آية نو أبافي إكا حكليلا آية نونون بكروسي نيغونا دوني كباو يو جابي چوغمي ube jabi no nyogona aya uye chogomi ube doni kaba uye ujabi chogomi kufara nyogonka aya nimfana dila odeka mininkali min kera koni mogo ye mogo faga katawu boloka ani mogo ya yere tugu ka mogo faga yalu ka kiru ye kelenye wa uka kiru te kelenye ni tugu ka mogo faga da sabatika na tigima ya fima na yi lase silamiya sariya ma isege sigira sabatirika yi tugu ka faga ibe faga de minye na tigi ya farima fagali la fana ko ika dia sara o dia sarato ika faso kabila to ta yede yere de bo sara yere ka worila ni tugu ka mo faga men ni qatawde ye mo faga dia de be di ola o dia yin fana yere to bo fana i faso de be jonai utekele ni mo faga qatawla ni mitugu dia de be bila ika wala fagalite dia de be bila ika o dia yin fana yere to sarade faso de ba asaraye wala nimbe ki tugu ka mo faga ni ka kato ka mo faga nimbe no nyogonche ni qatawla ka mo faga dia de be ka wala ani kafara ini alache me ni tugu ka mo faga no la se islamia sariya masabatiri ka ibe faga tisasula no ya farima fagali ma ibe dia min sara faso ta sara yede yere de ba sara bo koni mogo min be salli kasu o minye ewa jinnatigiya mogo min ni jinnaw be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka lajɛliw kɛ y'o sabati i bɛ cogo di ni mɔgɔ o mɔgɔ ala ye min haramuya diina kɔnɔ bi darura bɛɛ bolo bɛɛ bɛnnen bɛ fɛn o fɛn ka kɔrɔna ayaw nana ciden ka taa saliw nana ka min haramuya ni e y'o ladaga u b'a fɔ de la ali istihilalu ni y'o kɛ ye kafiri de hali n'a y'a sɔrɔ e m'o baara kɛ masala e ka kɛ yɛrɛ i bɛ sali bɛ so e yɛrɛ tɛ lajɛli kɛ jinnatigiya e yɛrɛ t'a la mais i ko minnu fana bɛ jinnatigiya la n'olu jinnaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ lajɛli kɛ u bɛ kɔnɔfili ni fɛn minnu kɛ fɛn tɛ olu fana t'a la hali ni e m'a kɛ e ye kafiri de parce que e ye fɛn ladaga ala ye min haramuya ka kuranɛ ayaw kɔnɔ ciden ye minnu haramuya hadisaw kɔnɔ e y'a ladaga i bɛ kafiriya e tigi ye kafiri de ko sai kuma ka bo ko mogo do ko ulu ye farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ komi tɔnsigi do
ube wari fara ɲɔgɔn ka wari b'u bolo mais n'u bɛ wari juru dɔ min na u tun b'a fɔ ka fara kari n'i bɛ juru sara i bɛ nin hakɛ fara kan komi o y'o bɔ a la sisan n'u bɛ juru dɔ min na u b'a fɔ n'i yɛrɛ min fara kan nin ye riba de a tɛ bɛn i k'a dɔn juru dɔn laɲini ye dɔrɔn ka mɔgɔ ka mako ɲa ka ɲuman k'a ye juru dɔn laɲini ye o de ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye ka ɲa ma ka ɲuman k'a ye ka mako ɲa ka wari juru dɔn a la ni a ye i t'a sɔrɔ a bɛ n'i t'a sara juru dɔn dabɔra hinɛ de kama ani ɲumanya de kama ani ka ɲali kɛ mɔgɔ ye mais juru dɔn ma dabɔ a kama ko e ka nafa sama o de y'a to hadisa dɔ bɛ kullu khardi jarra nafwa fa huwa riba ko juru dɔn ni i ye juru dɔn mɔgɔ la pour ka nafa dɔ de sama kana e ma o ye riba ye ni hadisa talaqahu al-umma bil qabul doni kibaw ye nin mina ka baara kɛ n'a ye mina qaida ye juru dɔn ye juru dɔn mɔgɔ la pour e de ka nafa sɔrɔ o ye riba ye juru dɔn ye de i bɛ juru di min ma ko de nafa mais ni e ye juru dɔn mɔgɔ la pour e de ka nafa dɔ sɔrɔ juru in na haram riba nin tɛ bɛn aw ye bon an delila ka nin jaabi yaw ko ni mɔgɔ min ni e bɛ jamana la haddu tɛ kɛ jamana min na mais e ye ko dɔ kɛ ko min ni silamɛya haddu ka kan ka bɔ i la a b'i ka i ka taa jamana wɛrɛ la u ka taa haddu bɔ i la an ye nin jaabiya ka kɔrɔ an ko ka taa jamana wɛrɛ la o tɛ dɛ hali i bɛ jamana min yɛrɛ la n'i ye ko kɛ haddu kan ka bɔ i la ala y'i sutura mɔgɔ ma bɔ a kalama ciden ko i k'i yɛrɛ to ala ka sutura kɔnɔ i kana i yɛrɛ lɛbɔ dɛ ni mɔgɔ ye ala ko kɛ haddu ko kɛ ka junubu dɔw kɛ mɔgɔ ma bɔ a kalama ala y'i sutura i yɛrɛ to ala ka sutura kɔnɔ i ka tubi ka taa ala ma ala ka sutura to i kan i kana ala ka sutura bɔ i kan ala ka sutura to i kan i ka tubi ka taa ala ma o de b'i kan tawbatan nasuha dusun kalasi tubu kɛ i ka tubi ka taa ala ma hali n'i bɛ jamana min na sariya b'a kɔnɔ ni haddu y'i sɔrɔ a t'i kan i ka taa i yɛrɛ di haddu ma ko i ka haddu bɔ i la i bɛ tubi ka taa ala ma de ka ala ka sutura to i kan ciden ka disa sahale a y'o de fɔ nuseminu de bɛ faranfasiya dɔ nati yan a ko dɔɔnikɛbagaw ko de mɔgɔ min ni e bɛ jamana la haddu bɛ haddu dɔ y'i sɔrɔ kiri ma bɔ a kalama mɔgɔ ma bɔ a kalama mais e yɛrɛ b'a dɔn haddu filɛ ka ne sɔrɔ ni nin ko min ye ni ne ma taa n yɛrɛ de silamɛya sara ma n ka faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ n tɛ se ka nin junubu in bila a ko o la ni sariya bɛɛ i bɛ se ka t'i yɛrɛ di haddu ma pour i ka faga i ka bɔ junubu in na misali la e lajarabila ni jɛnɛya ye i furula i lajaraba ni jɛnɛya ye e yɛrɛ y'a dɔn fana n tubira dɛ nimisilen bɛ jɛnɛya in la mais ne bɛ lahala min na ne tɛ se ka jɛnɛya in bila de pewu wala ko nin sugu la ni ko n bɛ taa haddu la ko n faga siɲɛ kɛlɛ pour n ka bɔ diɲɛ kɔnɔ n kana to ka jɛnɛya in kɛ baasi tɛ k'aw la i bɛ se ka t'i yɛrɛ di haddu ma nin na mais a ko ni nin tɛ e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka tubi i bɛ bɔ a la i bɛ jɛnɛya in bila ka n'a tɛ yɛrɛ di haddu ma i bɛ yɛrɛ ala ka sutura to i kan i bɛ tubi ka taa ala ma parce que ciden ko hadisa sahalen kɔnɔ tuma min a ye jɛnɛyaw fɔ ka suɲaliw fɔ haddu bɛ ko minnu nɔfɛ a ko ni mɔgɔ min ye nin ko ninnu kɛ haddu bɔr'i la diɲɛ kɔnɔ u ka junubu yafara ka bɔ i la a ko mais ni haddu ma bɔ i la diɲɛ kɔnɔ i sara junubu ninnu ka fana i ka ko bɛ ala bolo lahara ni diyara ala ye a n'a yafi ma n'i ma diya ala ye yafa ma diya ala ye ani do jahannaba kɔnɔ n'i ka junubu hakɛ janna ka bɔ i la i na bɔ mais depuis diɲɛ kɔnɔ ni tubira o y'a bannen a tawbatu yajubu ma qablahu tubu bɛ fɛn bɔgɔti junubu min tɛmɛna tubu ɲa b'a bɔgɔti ka bɔ yen wala mɔgɔ ninnu ye takallufu de mɔgɔ kana ta doni do ta k'a da i yɛrɛ kan parce que diina faamubaliya ni kalanbaliya de bɛ nin bɛɛ lase mɔgɔ ma takallufu ka taa doni da i yɛrɛ kan doni do ta k'a da i yɛrɛ kan ala ma min da i kan ala ye tubulukɛla ala ye junubukɛlaw ala y'a wele ka taa tubu de ma hali suratul furqan kɔnɔ alladhina la yad'una ma allahi ilaha akhara ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يجنون كتم قد يرمنا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا أولئك
yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanati wa kana Allahu ghafurur rahima tuma mi ala ye mushrikiya fo aye mogo faga fo aye jeniya fo akoni mogo min ye nunun ke inu tubi ka bo ula inu junubu sera alama lagara ibe ka junubu ka janga kata kumbe nyogo nya lagara ibe duno janga kata kuno i dogoyale akome ni mogo min tubira de ni e tubira ka bo shirkula e tubira ka bo mogo fagala e tubira ka bo jeniya la illu manira iye bara nyuma ke ala ko eye ko jugu munu nyere ke ko ale ala bu fale ko kima nyumai ko ala mo sutura bagade na ba yafa ala ye ne malikala de wala i ala ka sutura to yireka ika tubi ka ta'lamu bo ko be nan ka sojo to ambe sojo ka nyegen ko kono na basi tala wa basi si tola ka soke nyegen ke ka soko no basi si tola me akolo sidoro ciden ko sallallahu alaihi wasallam hadisa do la ba yuba ka hadisa akonna be bana kutake uga be suguneke akana nyeshi koroma akana kodi koroma ni hadisa kuma sabana nana doko konni be kungo kono na lade kani nyesi koroma ka bana kutake ube kani kodi koroma ciden nyen nin fo kato madina ko la kini sarru wa harribu parce que madina ewa korombe banya pandela donc tile bonyoro na binyoro madina ka korocho yorola ako wala kana nyesi koroma akana kodi koroma me na baka bana kutauke aya nyesi ewa tile boyorola ube tile biyoro me amu sisa ni nyesi tile boyorola nyesi ramu yoro dum koro ni nyesi ewa tile biyoro ko dira yoro dum koro donc etoke wala nyego koni so kono do kono nyego ndilan choko ka kolosi nyegen kana dila isigile ni ko be di koroma ube ibe nyesi koroma o ka kolosi parce que anko hadisa kuma sababala kuma fono tigun ulo ko ni ciden ke kani nyesi koroma ikani ko di koroma ko ni be kungo kono nala ko ni be kungo kono nala de men ni be so kono nala yi nyesi koroma o ni ko di koroma foitila abe ko ninde be majabi malikela ni kuma fulo kuma fulana tigun unuko ni be kungo kono nala kani nyesi koroma kabana kota ke kani ko dama men ni be so de kono kani nyesi koroma kabana kota ke me ibi seki ko di koroma kabana kota ke uno kadella ke jumayen nina ko abdullah ibn umara ko dondola alayyelela aka soka madina ko anyabe cidenna aka ewa fenka amba wala mun ne be bana ko take min ka kabine ko anyabe cidenna kabinila bo ako dilembe koroma ko wala ni nyayira ni be so ko ni be seki ko di koroma me ite seki nyefila de koroma kito so kono nala ni de kuma fulana kuma sabana tigu ulu ko ebe kungo kono na law ibe so kono kana nyesi koroma kani ko di koroma aba yuba ka hadisa koso ko parce que tire ma kungo kono na ni so kono na fo akwa kana nyesi koroma de bana kutala kana ko dama ama ewa kungo kono na ni so ko fo wala ibe kungo kono na lawo ibe so kono ikani nyesi koroma ka bana kutake ikani ko dama we abdullah ibn umar ka hadisa nari uko o hadisa ihtimalu chama besika kala abesika ke kito sokono kinyesi koroma kabana kutake otusera hadisa besika ke abesika ke donc chide nyendinke haju do de kama dawado de kama do yako kama besika ke oye ko abesika ke fana mun kere lendo ni chide nye mugoto sentala donc ni uko ni ihtimalu do na hadisa nakaba donc ambe aletre hadisa min ni aya jeya dura kana kodi koroma kana nyesi koroma anko hadisa ta duro donc la ni koso don ke bagaw ben ni kuma de giriya yebe kono kono no ebe so kono kani nyesi koroma kani kodi koroma bana kota to isugune to wala abed daga nyege un kadila kabino kadila so kono de me kabino dilan choko ka kolosi
ha au ade daga de to tuma munu nyen fo mo de yen fo munu ko ko daga re ka ke so kono ko pasike kogo bini koroche wotea ko kuno na tintu dobe o kaja kogo yo iri dobe o be do ni kurencho kudu dobe o be do ni kurencho wala ko kuma wiyo boy weka kuma famu makuma famu bon kone mɔgɔ min ni dɔnna misiri kɔnɔ dɔrɔn ka salamu bila mɔgɔw ka o bɛ daga wa awɔ an ko ni dɔnna misiri kɔnɔ ye mɔgɔ minnu sɔrɔ misiri kɔnɔ cogoya fila bɛɛ ye sunna o bɛ dagara a cogoya fɔlɔ ni e dɔnna ye mɔgɔ minnu sɔrɔ misiri kɔnɔ i bɛ se ka salamu bila u la o kɔfɛ i bɛ ka misiri fɔli arakan fila sali an ko delila ye mun ye Kaabu bin Malik a ka hadisa jan kɔnɔ a ko ale nana ka ciden sɔrɔ misiri kɔnɔ ko ale ye ciden fɔ ko ale t'a dɔn yala ciden ya dawolo fila lamaga k'ale jaabi u b'a ma jaabi ko a t'o dɔn komi tuma min ale dɔnna ka sali kɔnɔ ko ciden b'a kɛ n'ale hakili tɛ ciden ya ciden b'ale lajɛ komi ni ciden y'a dɔn ko ale hakili bɛ ciden na a ye ciden ka yɔrɔ lajɛ ciden b'a ɲɛ yɛlɛma ka bɔ ale la donc nin y'a yira k'abu sani ale ka misiri fɔli arakan fila kɛ a ye ciden fɔ de fɔlɔ bon a bɛ daga fana e k'i ka misiri fɔli arakan fila kɛ i ka mɔgɔw fɔ o de la ye mun ye musi salati ale fana donna misiri la a salira arakan fila salilen kɔfɛ a ye ciden fɔ ciden ye salamu saga ma ciden ko sagi ka salli ka i ma salli a sallira tuguni a ye ciden fɔ ciden ye fɔli saga ma ko sagi ka salli ka i ma salli a sallira tuguni a ye salamu bila a ye ciden fɔ ciden y'a lamina a ko sagi ka salli ka i ma salli parce que a y'a sɔrɔ nin cɛ in tɛ salli cogo dɔn ayiwa ko ciden ma ne tɛ salli cogo dɔn ne nin tɛ wala ciden ye salli cogo yira a la laɲini ye mun ye nin fana salli kɔfɛ dɛ a ye ciden fɔ wala ni dɔnna e y'a daminɛ ka mɔgɔw fɔ ko arakan fila salli baasi t'i kan i ye arakan fila de salli o kɔfɛ i ye mɔgɔ minnu sɔrɔ misiri la i y'u fɔ baasi t'a la nin fila bɛɛ sunna ye bon ko ni mɔgɔ dɔ wa hadamaden wagatiw dɔw la e bɛ y'a sɔrɔ e bɛ salli denmisɛn fitinin ninnu b'a kɛ ka salli ɲɛkɔrɔ latigɛ o bɛ defo k'i ka salli la wa awɔ u ka tɛmɛli b'i ka salli baraji nagasi mais a tɛ salli tigɛ mɔgɔ tɛmɛna i ka sutura ni ɲɔgɔn cɛ o a tɛmɛna i salli ɲɛkɔrɔ ni sutura t'i la o denmisɛn fitinin dɔ cɛ dɔ mɔgɔ wɛrɛ dɔ i ka salli baraji de nagasira salli ma tigɛ juman b'i ka salli tigɛ saba ni fɛn tɛmɛna n'i ka sutura cɛ ni sutura t'i la ka taa i sen fila jɔ yɔrɔ ni ten turu yɔrɔ ni min tɛmɛna o furancɛ kɔnɔna la i ka salli tigɛra pewu sage ka taa kura ye fɛn saba muso baligutɔ muso min baliguyara ni o kɔni bɔra n'i ka sutura cɛ salli tigɛra ni sutura t'i la ni ɲɛkɔrɔla tigɛ salli tigɛra saga i ka taa kura ye filanan ulufima ni ulufima n'a ye bɔra i n'i ka sutura cɛ k'i ka salli kɔrɔla tigɛ salli tiɲɛna ni sutura t'i la
urufuma ni sallinya kurla tige salli tigera saga ka kurai sabanna fali ni fali borai ni ka sutura ce salli tigera ube ni sutura tila fari ka sallinya kurla tige salli tigera nunu sabade nana hazin hadisa salen kono ciden ko nunu be hada maden ka salli tige sino atto nu temene ni ka sutura te uyi sallinya kurla tige u salli baraji den nasira mi amatige ni ɲɛ min fɔ ɲininkali min kɛ ko sɛnɛkɛlaw i b'a sɔrɔ samaya daminatɔ wari t'u bolo i bɛ taa wari mina kɔmarasa la donc ɲɔw ni ɲɔw sera ɲɔw gosira ɲɔw piri ye min ye u b'a di ma o bɛ cogo di nin sugu tɛ bɛn min bɛ bɛn u b'a fɔ a salamu salamu ye mun ye n'i y'a sɔrɔ ɲɔw tigɛ wagati ɲɔ bɔrɔ bɛ 6,000 de la sisan salamu ye min ye e sɛnɛkɛla mako bɛ wari la e b'a fɔ waritigi ma nin wari hakɛ juru dɔ na ni ɲɔw gosira n bɛ bɔrɔ d'i ma 4,400 n bɛ bɔrɔ d'i ma 4,400 i b'a sɔrɔ ni ɲɔw tigɛra ɲɔw bɛ fɛɛrɛ bɔrɔ bɛ fɛɛrɛ 6,600 de dɛ mais e n'ale bɛ bɛn sisan e mako bɛ wari hakɛ dɔ la mais ni ɲɔw sɔrɔla e y'i ka ɲɔw gosi a bɛ bɛn bɔrɔ ka hakɛ la n bɛ bɔrɔ d'i ma 4,400 baasi t'a la mais a k'a bila ni ɲɔw gosira ni an ewa bɔrɔ bɛ fɛɛrɛ min na n bɛ bɔrɔ d'i ma o la o tɛ bɛn parce que salamu filɛ saratiw de b'a la a ka sɔrɔ a tigi ka warijɛ de di e ma sur place filanan lajali ka dɔn k'a fɔ ni ɲɔw tigɛ wagati bɛɛ b'a dɔn ɲɔw bɛ gosi wagati lajali ka dɔn naanina alikailu maalum a k'a sɔrɔ ewa bɔrɔ hakɛ min don nin kilo hakɛ de don o ka dɔn ou bien nin mujani hakɛ de don o ka dɔn ou bien nin sawu hakɛ de bɛ d'i ma o ka dɔn ewa sɔngɔ ka dɔn lajali ka dɔn kilo hakɛ min na o ka dɔn salamu ye nin de mais n'a y'a bila ewa k'a fɔ de ko ni a wagati n'o kɛra min ye na bɔrɔ d'i ma o la o kɛra min ye sɔngɔ ye a ma dɔn sɔngɔ ma dɔn nin na a bɛ bɛn a kan dɛ ni hakɛ bɛ nin wari hakɛ ma a di ma ni ɲɔw gosira a bɛ bɛn bɔrɔ la dɛ n bɛ bɔrɔ d'i ma 4,400 a kɛra sa hari ɲɔw gosi wagati ni bɔrɔ kɛra 10,000 de sa i n'ale bɛnna 4,400 de la i b'ale ka bɔrɔ d'a ma de la nin bɛ tɔgɔ ye ko salamu silamɛya sariya ye nin ladaga sɛnɛkɛlaw ka haju kama i b'a sɔrɔ u mako bɛ wari la wari t'u bolo pour u ka warijɛ sɔrɔ k'u ka baaraw kɛ ɲɔtigɛ wagati i ni kɔmɔrɔsɛnw ba bɛnnen na u ko ne ma salamu o ciden ko baasi tɛ nin na mais a ka kɛ ale ka sɔngɔ bɛ di e ma sisan lajali ka dɔn kilo hakɛ min dɔ bɛn ka k'a kan a bɛ d'a ma prix min na bɛn kɛra kan salamu ye nin de baasi tɛ nin na سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ewo sanan kadu ɲininkaliw na kunu min ye ɲininkali kɛ ko ni kurana aya minnu n'u u kɛra e ɲɛkɔrɔ komi u bɛ ɲɔgɔn wele e b'olu jaabi cogo di n ko kitabu bɛ n bolo a ka ni mamu lamini sinkatiya dila n y'a na tigi bɛna bi a k'a tɔgɔ ta n y'a t'a la jama in na kitabu n tɔgɔ de ye dafu إيهام الاعتراض عن آيات الكتاب ويليه منع المجاز في المنزل للتعبد والإنزاز مامور لامين السنقتي كتاب دفلين كتاب نيماندو نمين بعربو كاندو نياسا كمراجع آية nu u b'a fɛ e ka hakili la aya ninnu bɛ kɔrɔsɛ ɲɔgɔn na
doni kebaw yu jaabi cogomi o be jaabi no nyogona ayaw ye cogomi o be doni kebaw yu jaabi cogomi ku fara nyogon ka ayen nin fana dila ode ka mininkali min kɛra ko ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga ka taw bolo ka ani mɔgɔ y'a yɛrɛ tugu ka mɔgɔ faga yali u ka kiiriw ye kelen ye wa u ka kiiriw tɛ kelen ye n'i ye tugu ka mɔgɔ faga da sabati kan n'a tigi ma yafi ma n'a y'i lase silamɛya sariya ma i sɛgɛsɛgɛra sabatiri kan i y'i tugu ka faga i bɛ faga de i bɛ faga de min ye n'a tigi yafari ma fagali la fana ko i ka diya sara o diya saratɔ i ka faso kabila tɔw ta ye dɛ e yɛrɛ de b'o sara i yɛrɛ ka wari la n'i tugu ka mɔgɔ faga mɛ ni kataw de i ye mɔgɔ faga diya de bɛ di o la o diya in fana e yɛrɛ tɔw bɔ fana i faso de bɛ jɔ n'a ye o tɛ kelen ye n'i ye mɔgɔ faga kataw la n'i bɛ tugu diya de bɛ bila i kan o la fagali tɛ diya de bɛ bila i kan o diya in fana e yɛrɛ t'o sara dɛ faso de b'a sara i ye o la nin bɛ k'i tugu ka mɔgɔ faga n'i ka kataw ka mɔgɔ faga nin b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye kataw la ka mɔgɔ faga diya de b'i kan o la ani kafara ɲini ala cɛ mɛ n'i ye tugu ka mɔgɔ faga n'olu lase silamɛya sariya ma sabatiri kan i bɛ faga tisaso la n'o yafari ma fagali ma i bɛ diya min sara faso t'a sara i ye dɛ e yɛrɛ de b'a sara